la sɔgɔmada awɔ i y'a fɔ cogo min kunnafoni sɔrɔla k'a fɔ ko mugukan bɔra katikaw fɛ yen nɔ i y'a fɔ kuma daminɛ na o mugukan a kibaruya bɛ cogo min an y'a fɔ cogo min renouveau ka baara ye o ye kibaruya mana bɔ c'est pas ko an fɔlɔ bɛ an teliya k'a fɔ nka an bolo Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ seereya kun fɔlɔw di o garijɛgɛ bɛnna Amadu Lasana Konare ma sɔgɔmada in na ale min yɛrɛ ka denkulu tun ye sɔgɔmada in na nka o kɛra sababu ye ale bɛ Kati yen nɔ bari Amadu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yen ma k'a ta joona joona kunnafoni min bɛ Kati an ka se k'a sɔrɔ joona joona Amadu Lasana Konare i ni sɔgɔma. Allo ni sɔgɔma Isa Kaba. Amadu Lasana Konare e bɛ Kati nin wagati in na. Kibaruya sɔrɔla sɔgɔmada joona fɛ k'a fɔ ko mugukan bɛ Katikaw fɛ yen nɔ i bɛ mun dɔn a la a lahalaya ye jumɛn ye. Isa Kaba kuma min bɛ maa senna teliya o b'i da la teliya an bɛ fɛ ko Mali kɔnɔ Mali kɔ kan i y'a fɔ cogoya min na 5h17 minutes présentation nɛgɛ 10:57 mugukan belebeleba dɔ bɔra Kati tubabu b'a fɔ min ma une forte détonation min yɛrɛ ye Kati ni a quartier foyi tɛ Kati n'a ma mɔgɔw wuli ka bɔ sunɔgɔ la hali ni kan cɛ bɛ kulo tan kɔ bɔ a y'olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ sunɔgɔ la mais n'a sugu kɛra mɔgɔ baden girinna ka wuli pensé mɔgɔw tun mana k'a fɔ san wulila mais ko kɛcogo la bɛɛ y'a dɔn ko dɔ mankan don maintenant ne yɛrɛ min tun bɛ a 300 ni kan cɛ a wagati a y'a sɔrɔ a bɛ mètre 300 ɲɔgɔnna bɔ donc ne yɛrɛ yɛlɛla ka jɔ so sanfɛ n y'a ye ne bɛ si bɔtɔ la donc directement an bolila ka fɛɛrɛ ɲini ka don kan kɔnɔ donc an nana sɔrɔ de b'a fɔ n ye tubabukan na ko voiture piégée ne y'o ye ka mugujugu kɛ mobili kɔnɔ ka sɔrɔ ka o kile ni mobili nin ye ka don kan kɔnɔ mais n'u donna kan yɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ tile tun bɛ ka afirika fanfɛla côté o ye sɛbɛkɔrɔ sécurité u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka yen ma bɛn mais sisan duguma sira dɔ bɛ yen n'o ye surasi civile surasi bɛ loger yɔrɔ min na yɔrɔ dɔ ka surun yen na n'o ye poutrière ye donc olu fili ka don ni mobili ninnu ye a yɔrɔ maîtriser man dɔɔnin parce que population civile bɛ hali minnu a yɔrɔ kɔnɔna fɛ quoi voilà donc u ye mobili na don ye ka taa exploser poudrière ale kɔnɔna la a explosé la poudrière kɔnɔ tuma min na o yɔrɔnin bɛɛ i b'a ye k'a fɔ ni détonation kɛra maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ yɔrɔ ka jan kosɛbɛ a b'olu dɔw jala a b'u ka so yɛrɛ yɛrɛ kuma tɛ a kɛra mɔgɔ min kɛrɛfɛ donc ka b'o kɛra yɔrɔ min na mugujugu mankan bɔra kiriniri kɛra n'o ye ka marakaw fili ni ɲɔgɔn cɛ an ka sɔrɔsiw i fɔseli daminɛ o yɔrɔnin bɛɛ Isa Kaba min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye poudrière kuru kɔnɔna mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye wale in kɛbagaw ye a yɛrɛ k'a fɔ cɛnnikɛla walew don parce que a daminɛ la mɔgɔw tile siran n'i y'a sɔrɔ ɛseke surasiw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn na mais an bɛ yɔrɔ min na sisan jate dɔ b'an bolo min b'a jira k'a fɔ surasiw yɛrɛ dama tɛ cɛnnikɛlaw de don minnu jihadisiw ye olu kɔni diɲɛlatigɛ kirikiri ma dɔn mais a dɔnna k'a fɔ cɛnnikɛlaw de don n'o ye terroriste ye gatigɛ wale tigilamɔgɔ o kɔni ye o kɛli min kɛ maintenant munumuna mɔgɔ minnu tun b'a kɔnɔ minnu sera ka bɔ voiture piégée in na olu dɔw bugu olu bɛ poudrière kɔnɔna la kɛrɛfɛlen bɛ o la kuru kɔnɔna ka bon mobili b'a kɔnɔ donc an ka surasiw kɛlen don k'o yɔrɔ la k'u bɛ ka ratissage kɛ o kɔnɔna la Isa Kaba mais sisan an bɛ yɔrɔ min na i b'a ye k'a fɔ hélico de ka mobili Kati kunna min tɛ an ka militaire kɛra yɔrɔ min k'a fɔ maa ninnu y'an wuli tile bila ko mais k'u ka mobili dɔ bɛ munumunu na Kati dun kɔnɔna yɔrɔ la bon ne yɛrɛ ye filɛ militaire ka mobili kɔnɔ an nana Kati kɔ kun an bɛ ka tigɛtigɛli ni munumunu kɛ yen nɔ k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ voiture dɔ bɛ yan fan fɛ donc o kɔni situation de bɛ ten na sisan an bɛ waati min na i ko sisan hali hélico tɛmɛtɔ filɛ ale ka ala ka Kati munumunu nin y'a hélico filanan ye min bɛ ka munumunu Isa Kaba. Ayiwa Amadu tigitigi an bɛ yɔrɔ min na i komi sisan parce que bɔlɔlɔw sanfɛla ka teli k'o fɛ mɔgɔw b'a la ko surasiw yɛrɛ dama karilen don ɲɔgɔn na e b'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko surasiw yɛrɛ dama tɛ ko nka ko a bɛ i n'a fɔ jatigɛ walekɛlaw olu de donna ni mobili dɔ i bɛ fɛ k'o de fɔ wa. kunnafoni dili la ni y'i kɛtɔ ye k'a fɔ ko a binna tɔ o y'a kisɛ t'i bolo kisɛ min bɛ n bolo sisan k'an kɔnɔ yan nɔ o ye k'a fɔ tiɲɛnikɛlaw de ka kɛwale don jatigɛwale tigilamɔgɔw de surasi fila tɛ ɲɔgɔn na parce que Kati yan surasi bɛɛ mobiliselen don wa kabi détonation fɔlɔ min bɔra o y'a sɔrɔ Mali kan fɛn o fɛn bɛ yen kiritigilaba ka ɲɛmaaba fɛn o fɛn bɛ yen bɛɛ ye alerte sɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ parce que kabi 5h pile minnukan fɔlɔ bɔra ne yɛrɛ ye surasi ɲɛma maa 7 de sɔrɔ ka wuli téléphone na n'i y'a fɔ ko n ka téléphone sen na a ma fenêtre fila k'a bɛɛ y'a ta direct la pour le dire qu'ils sont au courant donc fo u b'a ta donc a chaud u tun bɛ se ka information di mais o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ kɛra ka don kan kɔnɔ ka na a lajɛ mugujugu yɛrɛ bɛ ka mobili in explosera
min bɔ a imagine ni tɔn hakili la ye bɛɛ ci i ma t'a dɔn n'i y'a sɔrɔ donc o de kɛwale de cɛnnikɛlaw ka kɛwale de Isa Kaba n ye ɲininkali kɛ sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔ fana na o y'a yira k'a fɔ ko in bɛ cogoya min na AES décidé de kati sisan mɔgɔw minnu bɛ yen ni sika kɛra dɔw fɛ k'a fɔ kibaruya dɔ kolon na ko a mɔgɔ dɔw degelen don hali kaburudon dɔ kɔnɔ an ka sɔrɔsiw nana ni miiri duuru ye ka n'o kaburudon kɔrɔ n'a tileri bɛɛ pour ka dɛsɛ mɔgɔ ma ye yen u tɛmɛna sisan ka sɔrɔ ka na kɔgɔ plateau la yɔrɔ sika kelen bɛ yɔrɔ min na n'olu ye tudaw ye kati kɛrɛfɛla min na u bɛ k'olu bɛɛ fiyɛ ni sisan ka jateminɛw kɛ maintenant maa diya ye k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na u tɛ sisan fo ni fɛn wɛrɛ bilara a kɔfɛ sinon fɔlɔ min kɛra nin ye fɛn kɛra fɔ sisan jatewale tigilamɔgɔw de n'o ye terroriste ye. Ayiwa Amadu ɲininkali laban bibi na e min ni e ni sɔrɔsiw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kati sigidala mɔgɔw ladilikan jumɛn bɛ se ka d'u ma walasa ka ko in bɛrɛ bɛn parce que mɔgɔw bɛ siran min ɲɛ civils kana kɔlɔlɔ sɔrɔ a la katikaw bɛ se ka mun kɛ sɔrɔsiw ka fɔ la e yɛrɛ bolo e min ni sɔrɔsiw bɛ ɲɔgɔn bolo. Sɔrɔsiw ye disposition fɔlɔ min ta sisan n'a sɔrɔ a bɛ b'ale mɔgɔ la parce que a bɛ fɛn min ma ko professionnalisme n'o ye baara dɔnni ye. Professionnel wulila sɔrɔsiw ka girin k'u hakili sigi au top n'o kɔni ye jateminɛ kɛ personnellement parce que ni mɔgɔ sugu kɛra kati yɛrɛ dugu dɔrɔn kati ye jama bama wɛrɛ mais kati kan donna bɛɛ b'a la ka tirili bolimafɛnw fɛ n'i bɛ bɔ kuruba sira fɛ ka don kati i b'a ye kan dɔ bɛ min ye direct fɛ k'a don Abidjan fɛ mais o yɔrɔ la sɔrɔsiw kɛlen don ka mais mɔgɔw bɛ munumunu kati sira fila bɛɛ k'a duguma sira n'a sanfɛ sira hali o yɛrɛ kɔnɔna la mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ kan kɔnɔ fɛ sɔrɔsiw bɛ projet min na o yɔrɔ kɔrɔsilen mɔgɔ tɛ tɛmɛ donc c'est pour dire que la population est en train de passer à cette occupation petit à petit mɔgɔw bɛ ka tɛmɛ Bamako Bamakɔ bɛna tɛmɛ ka traverser so caman minnu bɛ mɔgɔw ta ka mɔgɔw jigin olu fana bɛna ala ka tɛmɛ mais message min bɛ ni sɔrɔsiw yɛrɛ b'a la o fɔ o ye k'a fɔ katikaw ye u k'u hakili sigi en même temps n'u ye sigana mɔgɔw ye u ka kibaruyaw di marifa yɔrɔ minnu taabololen don u kana gɛrɛ yen na parce que sisan ka di sincère diɲɛ wagati marifa tun bɛ ka kɛ échange victime ye mais 6h30 6h40 yɔrɔ min o y'a sɔrɔ échange victime u bɛ ka marifa kan sama bilen mais an ka kɛlɛw bɛ ka bɔnbɔnw jukɔrɔ u bɛ ka coutumière kɔnɔnaw jateminɛ mun kɛ ni sɔmina mun kɛ i b'a ye marifa bɛ ka kelen kelen donc a ɲininen don population fɛ u hakili sigi u kana kunnafoni ɲangini di kɛra mɔgɔw fasa k'a kɛ fɛn kan bien ko dɔ kɛra n'a jɛya an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan baasi foyi tɛ kan kɔnɔ a sɔrɔsiw la baasi foyi tɛ jamana kuntigi la parce que yɔrɔ in yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na i b'a fɔ ko jamana kuntigi ka yɔrɔ ale cɛ ka jan kosɛbɛ mais n'u tigiw tun sera ka tɛmɛ parce que poudrière kɔnɔ marifa dɔw de bɛ yen maramafɛn dɔw bɛ yen donc olu ye exploser i b'a ye u tun bolo k'u bɛ se ka objectif a fɛ mais ne bɛ se k'a fɔ pour le moment ŋaniya min tun bɛ kɔnɔ a ma se ka sabati. Ayiwa Amadu Lasana Konare an bɛ i fo i y'a fɔ k'a fɔ ko situation calmelen don o bɛ an hakili sigi wa an y'a mɛn da garanti la an bɛ i fo tile journée kɔnɔ n'a kɛra cogo min an b'i wele k'a kibaruya tɔw ɲini walima jɛmukan wɛrɛw b'i wele ka se ka kibaruyaw ɲini. Merci Saki la première fois den tɔgɔ kɔni wele k'an to marifa kisɛ kɔrɔ donc an na tɔgɔ min mana da la o n'a fara marifa na fara o tɔgɔ in kan. Marifa kisɛ bɛ fara o kan siga t'a la an b'i fo an b'i fo merci nin kun ye Amadu Lasana Konare ka fara kan dɔrɔn ko mɔgɔw bɔlɔlɔ ka teli bi na mɔgɔ minnu ni olu bɛ k'an lamɛn ani mɔgɔ minnu n'u seko bɛ mɔgɔ wɛrɛw la ni nin suguya kɛra an ka taa apaisement kan pour le moment mɔgɔw ka jamana marabagaw bɛ se ka goya i ye i ni marabagaw ka hakilina bɛ se ka kɛ o tɛ kelen ye nka ni ko ni ɲɔgɔnna kow bɛ yen a bɛ tɛmɛ o limite kan ka taa fɔ k'a fɔ ko coup d'état en cours o n'a ɲɔgɔnna kumaw olu kan ka éviter pour le moment kunnafoni jɛlen filɛ nin ye maa dɔw de donna ni mobili falen mugu jugu la k'u bɛ taa don n'a ye Kati kan kɔnɔ jatigɛwalekɛlaw a bisikiyalen don ko olu don kunnafoni ye o ye pour le moment mɔgɔw bɛ ka fɛn wɛrɛw minnu fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ka wuli ka ni k'u b'u profiter nin fɛ a b'a f'u ye k'u ka sabali maa wɛrɛw minnu tulo bɛ anw na n'u y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ a ye taa fɔ a tigiw ka bɔlɔlɔ jukɔrɔ ko u ye min fɔ ko tiɲɛ tɛ k'u ka sabali Isa Kaba kow tɛmɛna o laseli modèle ninnu wagatiw kan Isa Kaba an bɛ situation min wagati min na i ko sisan a bɛ ka kɛ jɔrɔna ko ye kolokani kɛra tout près sisan u bɛ k'u sɛnsɛn ka na an bɛ dugawu de kɛ ayiwa an bɛ don kunnafoni de kɔnɔ Sake don kibaru ale bɛ dayɛlɛ tuma min na sanga ye 32 sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ Isa Kaba an bɛ sira di ma
sira ni nya ta mbe afaw nya na ka fongo bakuruba e minye oye balna ko min gera so ware na mugu jugu kungan bora katika ofe no jado ere bambulo jona jami ni anya soro anga machile Amadou El Konare fe amena o jakuna foni di awma kabi jamuka indamne na mbora ye no good luck Jonathan ale na lendo bumako wa jakulu mini o silendo kaseka fanga che franche fanga bara na fo mako chronogram kaseko o barake o kunfolo uye olodam ne kunu kibare ajuma mbora la amena da outlook na mbora ye no 100 mini onana arabado asangara saobe ka tieni bake bamako ya no kerengere ne yala dokotoro so do be no lube bamako chamanche ya fanfe akara saobe ka tieni ko dokotoro so la akibare ya bambul koro ya no Sedna Umar Keita mana nya komika segana ambe kibare ya a devemba fese wasa au ka kunafoni ambalmaw ambe aw fo ka awal nyuma don aw ka dana ya kan yashi groupe renouveau kuna fon charsera wala sa aw ka se ka kuna foni sanma solo anya fo ka foko kibaria a tellement emi so madena o ye ka foko kati ka mi ni ala ko don ka foko malik kan la belebele ba do o kan ko so madena ko mado ye ngani ata ko bita dankari ye no la kibaria kun folo munu soro la ani Amadou El Konare poraka a fo sisa ya sa ka aw nye feneni o 70 a apmo ma jado soro la jamunu ni olube kuma nu 70 Sedna Umar Keita alebo jawira na amesignan maldenw aw ni sɔgɔma aw minnu bɛ yen n'aw bɛ k'an lajɛ sisan aw minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan 5h17 an y'a ye tiɲɛnikɛlaw ye marifajugu obi u ye obi 2 fili ka bin kati kan obi 2 in ni ɲɔgɔn cɛ 11 minutes à peu près obi fɔlɔ filila ka ci kan daminɛ na ka détonation ba kɛ min ye katikaw bɛɛ la wuli sɔgɔma joona in na donc 11 minutes plus tard u ye obi yɛrɛ fili ka jigin mais heureusement pour le moment an ka cɛdenw kɔni sera ka wuli k'u jɔ u cɛ jɔyɔrɔ la an yɛrɛ filɛ kan kɔnɔ yan à peu près walasa ka se ka kibaruya sɔrɔ aw ye tiriw kɔni bɛ senna kabi 5h17 fo ka na bila nin wagati na sisan 6h02 marifa kan dɔ sumana sisan mais tiri bɛ ka kɛ dɔɔni i b'a sɔrɔ 10 minutes 11 minutes bɛ don tiriw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka suma dɔɔni k'a bɔ gidigidiw na a bɛ ka kɛ près dɔɔni donc pour le moment président Assimi problème foyi tɛ ale ka niveau la parce que yen yɔrɔ bɛɛ kɔni quadrillelen don cɛdenw bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la mais min ye dugumana fan ye mɔgɔ ninnu kɔni mugu ci daminɛ yanni ka dugu jɛ donc sisan kɔni katika caman b'a ka so nka an kɔni ma fɛn jusque là min b'a jira k'a fɔ ko dadigi kɛlen don kan na an ɲɛ t'o foyi la mais an ka sɔrɔdasiw bɛɛ bɔlen don ka bila en place sisi bɛ ka yɛlɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na nka an ka Mali faama foyi tɛ gɛlɛya bɛ min da la ko in na pour le moment mɔgɔw bɛ ka ɲini k'a dɔn yala attaque djihadiste walima mun fɛn don o kɔni ɲinini bɛ sen na ni min bɔr'o la sɔnni an bɛ malidenw informer Amadou El Konare kati kan kɔnɔ directement ka se ka kibaruya kun fɔlɔ di mais maaw kana jatigɛ sabula an ni finitigi ɲɛmaa minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ pour le moment u bɛɛ ko ko dankariba tɛ yen min bɛ mɔgɔ jaw dama tɛmɛ nin wagati in na minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ u ka na kibaruya dama tɛmɛ k'a kɛ comme kati kan binna ne yɛrɛ jɔlen filɛ aw ɲɛ b'a la cogo min na yɔrɔ ka jan fitinin parce que mesures talen don civils kana gara yɔrɔ dɔw la voilà donc ala ka jamana basigi ala ka jamana suma an ka cɛden minnu bɛ wuli ka jɔ la ala k'u lakana na ni kibaruya jɔnjɔn minnu bɔra a la kibaruya ɲini kɔnɔ an bɛ se ka maaw ladɔnniya bonya kɔnɔ nin kun ye Amadou Lassana Konare ale sera ka ja minnu fara ɲɔgɔn kan an bɛ a da a kan dɔrɔn k'a fɔ ko kibaruya minnu bɛ yen an bɛ wagati min na komi sisan o ye k'a fɔ wagati a sumalen don kosɛbɛ min ye jatigɛ fan si tɛ yen bilen wa k'a da mɔgɔw tulo kan fɛnɛ k'a fɔ ko min ye k'a fɔ ko sɔrɔdasiw yɛrɛ dama de karilen don ɲɔgɔn na ko o kuma fan si
tɛ ko in na ko o fara kan an bɛ taa ɲɛfɛ ni kunnafoni an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ n ko min ye Goodluck Jonathan ni wagati ale kan ka na fanga cɛ furancɛ fanga y'a fɔ k'a bɛ baara minnu kɛ ka na olu kimɛli kɛ Goodluck Jonathan yɛrɛ a cunna Bamakɔ yan nɔ a bɛ tile damadɔni bɔ o de hukumu kɔnɔ Goodluck Jonathan a nali min kɛra cakɛda min ni o sigira n'a bɛ fɔ o ma ko comité de suivi du chronogramme ani olu ye baaraw daminɛ yaasa ka se ka faamuyali sɔrɔ Maliki Jalo ale y'a ka kuma galama sɛmɛ ka se ka kibaruya dɔw ta a ye min sɔrɔ o filɛ nin Mali de y'a laɲini mɔgɔ wɛrɛ ma la ɲan yɛrɛ de y'a laɲini k'a fɔ ko an tɛ fɛ ka fɛn dogo an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'o instruction di c'est que an bɛ baara fɛn kɛ a ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la donc an ye jɛkulu dɔ sigi Maliens bɛ mun kɔnɔ comité local de suivi n'o ye CEDEAO mɔgɔw ni Nations Unies mɔgɔw n'o ye MINUSMA ye yan ani Union africaine mɔgɔw olu fana b'o jɛkulu kɔnɔna la o kun ye mun ye chronogramme dɔ publier ani an ye mun yira k'a fɔ an bɛ fɛ ka kalata kɛ nin don ani nin date la mais ni kalata bɛ kɛ labɛn dɔw bɛ yen f'olu ka tɛ ka lawaleya mun b'a to kalata bɛ se ka kɛ jɛlenya kan o de ye jɛkulu yɛrɛ ka baara ye an b'a wele ko suivi c'est que chronogramme minnu bɛ yen ani labɛn minnu b'an bolo k'a lajɛ ka ɲɛ n'o y'a sɔrɔ baara bɛ ka kɛ a cogoya la o ye jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna ye donc o baara in o de kun kɔlɔbɔ kari bɛ yen bi bon an ye en profiter médiateur ka visite la pour que ka a lancement officiel kɛ mais bi ta tɛmɛlen kɔ ni Ala sɔnna a ma an baarakɛɲɔgɔnw n'o ye Maliens ye ani CEDEAO mɔgɔw ani Union africaine ani CEDEAO olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ pour que ka techniquement baara bɛ se ka kɛ cogo min na ni mun bɔra baara kɔrɔ kuma ni kuma an bɛ se k'a fɔ an ka jamanadenw ani CEDEAO ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye k'a fɔ baara bɛ ka k'a ɲɛma ni gɛlɛya bɛ yen ou ni gɛlɛya tɛ yen ou a bɛ ka k'a ɲɛma ni gɛlɛya bɛ yen an bɛ se ka ni fura min bɛ se ka sɔrɔ an b'o ɲini ɲɔgɔn fɛ o de kun bɛ ni jɛkulu. nin kun ye colonel Abdoulaye Maïga ye ni ale ye gouvernement ka kuma lasela ye ale kɛrɛfɛ Abdoulaye Diop tun bɛ ka kuma min kan o ye k'a fɔ ko min ye comité de suivi ye o baaraw ndondon baaraw olu kɛra ka kɛɲɛ ni Goodluck Jonathan o nali an ka jamana kɔnɔ Kayikaw fɛ yen nɔ an bɛ taa yen nɔ min ye sukaro kɔni ye ale sɔngɔ o yɛlɛnen don kosɛbɛ Kayikaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ la fɛnɛ ni a dantɛmɛ yɛlɛnen don olu yɔrɔ la yaasa ka se ka o kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ min ye Michel Yao ye ale ye kunnafoni di nka a kanw bayɛlɛmara an ka jɛ k'a lamɛn. Bafula bɛ kɔni na ni wagati in na kow ka gɛlɛn kosɛbɛ ko sabu kɛ kabini dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔn ko sukaro kɔni o tɛ ka se ka sɔrɔ Mayina ani Bafula bɛ yɛrɛ sugu la sukaro kilo 50 bɔrɔ o yɛrɛ sɔngɔ bɔra 5,000 ani 500 la ka taa yɛrɛ sɔrɔ 6,000 ani 600 la fo ka taa se 6,000 ani 800 ma kɛnɛba kɔnɔ ni wagati in na sukaro kilo 50 bɔrɔ o kɔni bɛ ka feere 6,000 ani 200 la ani kilo kelen kɔni o kɔni bɛ ka feere 100 ani 40 o kɔni ye Montanbawura sigiden dɔ ka laseli ye Nyoroji Sahel yɛrɛ dugu kɔnɔ sukaro kilo 50 bɔrɔ o kɔni bɛ ka di 4,000 ani 100 la ani kilo o kɔni bɛ ka feere 100 ani 20 na kama sɔrɔ jɛma o hakɛ kelen kɔni bɛ ka feere 5,000 ani 300 la ni wagati in na sukaro sɔngɔ kɔni o sirilen bɛ a sɔrɔ cogo la o kɔni ye feerekɛla dɔw yɛrɛ ka laseli ye k'a dɔn k'a fɔ fana ko nin y'a sɛmɛni 7 ye ni ye CEDEAO ka embargo o kɔni taara ka bɔ Mali kan mɛ fo kana se sisan ma embargo wulili kɔni o kɔni ma se ka dɔn an ka makoɲɛfɛn gɛlɛnw sɔngɔw fɛ kama sɔrɔ Mali yɛrɛ bɛ danbɔ ni jamana 2 ye pɔri yɛrɛ bɛ minnu na i n'a fɔ Senegali ale ni Mauritanie. nin kun ye Lassine Jakite ale ka ɲɛfɔliw ye san min ni o nana arabadon a ye dankari yɔrɔ caman na an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ wa Bamakɔ yɛrɛ fana senkɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛyaso min n'a bɛ wele ko Bɔɲaba ni ale yɛrɛ bɛ Bozo la Ɲarela ani Bagadajikaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale la a bɛ commune 2nan kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ o kɔni dɔgɔtɔrɔso in kɛnɛyaso in kɛrɛnkɛrɛnnenya la san in kɛra sababu ye ka ji zone don o dɔgɔtɔrɔso in kan kosɛbɛ fo min ye a ɲɛmɔgɔ ye olu wajibiyara ka dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ datugu an bɛ wagati min ye komi sisan min ye an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye Gabriel Keita ka fara Salimata Konate kan Simbo olu taara ka taa o munumunu yen nɔ o ye kibaruya min sɔrɔ o filɛ nin ye. Alamisa don juillet kalo tile 21 san 2022 kɔnɔna la an bɛ CSFM kuru kɔnɔ n'a bɛ Ɲarela Bamako commune 2 kɔnɔna la ni mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ t'i furakɛ o yɔrɔ kofɔlen in na nka san kelen ka tiɲɛni kɛ kunun an taara sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na
mɔgɔ caman kun tɛ yen nɔ banabaatɔw ale ni minnu bɛ banabaatɔw furakɛ u si kun tɛ yen nɔ. ne kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso dɔn furakɛlikɛyɔrɔ de i mana mɛn i bɛ furakɛ o k'a sɔrɔ mɔgɔ de bɛ yen mɛ ni mɔgɔ tɛ yɔrɔ yɛrɛ bɛ taa mɔgɔ bɛ se ka na cogo di bon i mana mɛn kɛnɛya saniya de don i y'a ye ni saniya tɛ yɔrɔ yɔrɔ kɛnɛya tɛ se ka na n'a fɔra ko y'an yɛrɛ kɛnɛyaso ye a ma nɔgɔn i y'a ye an bɛ ala deli kun bɛ k'a bali n'a bɛ se ka dilan ka ɲɛ ala k'o kun ɲa ne bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔ ye u k'u kɔfilɛ yan san joli yɔrɔ in bɛ tan a ma bɔ tan. mɔgɔ minnu kɔni sigilen don nin CSCOM kɛrɛfɛ olu ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye wa ko nin t'a siɲɛ filanan ye nka olu kɔni bɛ welewelemada bila ɲɛmɔgɔw ma walasa u ka fura sɔrɔ nin ko in na. bɛɛ bɛ don dɔgɔtɔrɔso la k'a fa ta e bɛ na n'i ka banabaatɔ ye i tɛ na n'i ka banabaatɔ ye hali nin t'a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a siɲɛ filanan ye a fɔra fana don o don n'a kɛra mɔgɔ b'a filmɛ u ka solution ɲini sa na mairie de don mairie ka solution ɲini a la na gouvernement de don gouvernement ka solution ɲini a la. an n'o y'a sɔrɔ an ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ɲɛma ɲini walasa an n'u ka se ka kuma ɲɔgɔnya nka an ma fosi sɔrɔ nka fura kɔni kan ka ɲini nin ko in na. muso faga an ka jamana kɔnɔ dɛnɛndon juillet kalo tile 18 bɔlɔlɔw sanfɛla olu kɔni fara kunnafoni dɔ la kunnafoni min n'a bɛ tali kɛ muso dɔ bɔnɛli la a ni na muso min ni filani kɔnɔ yɛrɛ o tun bɛ a la kunnafoni bɔlɔlɔ siraw kɔni olu ye fa wili u yɛrɛ la ka kɛɲɛ ni nin ko in ye muso in yɛrɛ tɔgɔ dɔ n'a la k'a fɔ ko Fatumata Buhare de don ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Tata a si bɛ taa san 36 ɲɔgɔnna la Kalabankurakaw fɛ yen nɔ a yera k'a fɔ ko ale cɛ de kɛra sababu ye k'a bɔnɛ a ni na k'a bolo ja a kan na fo k'a ni minɛ a dɔnna k'a fɔ ko cɛ in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Sheikh Umar Sangare pour que walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ nin kunnafoni a kunkun n'a ɲɛɲɛ na Umar Koyita ale ye sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔ kɛ a ye min sɔrɔ o filɛ nin ye. waleya yɛrɛ kɔni lakodɔnna ka tɛmɛ ni ja min bɛ bɔlɔlɔ juru siraw sanfɛ ni muso in kɔni bɛ ɲɛfɔli kɛ feerekɛla dɔ ni ale bɛ Kalabankura n'a dɔnnen don bɛɛ lajɛlen fɛ ale ka saya koɲɛw la ni ka tɛmɛ ni a ka fɔli ye a kɛra a yɛrɛ furucɛ fɛ ka tɛmɛ ni an ka wulikajɔw ye an kɔni sera ka nin bamaatɔ in ka du ye ni den 2 bɛ a yɛrɛ bolo Fatumata Buhare ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Tata ye ale kɔni furula a bɛ san 7 bɔɲɔngo la Sheikh Umar Sankare ma ni o yɛrɛ ye mansɔn ye a yirala k'a fɔ ko Tata kɔni danyana k'a sababu kɛ a cɛ yɛrɛ bɛ gɛrɛntɛ minnu sigi a kan n'an k'olu ma violence conjugale la ka tɛmɛ ni Tata bangebaaw ka kuma ye o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye olu burankɛ ye ko a ka bugɔli fanga kun ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin Tata ma. a kɔni a y'a bugɔ caman kɛ nka ne tɛna se jango ne yɛrɛ ɲɛ k'a ye a bɛ fɔ ɲɛna de a y'a kɛ a b'a kɛ minnu ɲɛna n'o y'a yɛrɛ dɔgɔninw ye u bɛna fɔ ɲɛna a kɛ gɛrɛjɛgɛ dɔ kɔnɔ a y'a bugɔ la den kɔnɔ tiɲɛna o kɛra siɲɛ kelen donc ninnu ne nana tugu o la parce que muso in a ye furu in ne kanu kosɛbɛ a tɛna fɛ furu in ka sa fewu. don dɔ la a ye muso in ka barakala bugɔlen ne denmuso in ye ne wele ko ne ka taa k'a ye barakala bugɔ k'ale dɛsɛlen dalen don ne taara o la ne taara kuma o la mun kɛ ne denmuso in d'a mɛn kasi la a gɛrɛla ne denmuso in na k'a bugɔ a y'a bugɔ a y'a sɔrɔ ne bɛ so kɔnɔ ye nka a y'a sɔrɔ ne t'a kɔrɔ a taara fɔ ne ye k'a y'a bugɔ ko ne ma fɔ ko barakala bugɔ la k'a ye denmuso yɛrɛ bugɔ k'a dalen bɛ ma ne girinna ka don ko n bɛ taa n denmuso nɔfɛ a taara i jɔ ne ɲɛ da la ne donna so kɔnɔ k'a bɛ tɛgɛ da ɲɛ kan o ka so cɛ dɔ bɔra ka na ne minɛ ko ne kana na a ko o kɛ ne bila bandi ko fa min bɛ ne ɲɛna k'a b'a bɔ ne ɲɛna o ye ne minɛ ka jigin na ne kɔni jiginnen sa a ye ne nɛni a bɛ kɛ ne muso bilen nɛni cogo min na a bɛ ne fa nɛni ten a bɛ ne ba nɛni ten. waleya jumɛn de kɛra dimanche su ka taa bila ntɛnɛ juillet kalo tile 18 na san 2022. parce que Sangare ye min fɔ nin ye ani Sangare ye min fɔ cɛkɔrɔba ye olu tɛ kumakan kelen ye. I ko ne ma den min kɛnɛ n bɛna taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la i y'a fɔ cɛkɔrɔba ye ko i ko den ma kulo la i ye ba kunu ko ba ka den lajɛ o y'a sɔrɔ aya muso taara maa min salen e bɛ se ka tila ka o banabaatɔ ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la cogo di fɛn 2 bɛ se ka kɛ wa n ko 2 kɔni tɛ se ka kɛ n ko aw ka kuma Sangare ye min fɔ ka cɛkɔrɔba ye ani Sangare ye min fɔ nin olu tɛ kuma kelen ye u taara ka taa furu in kɔni lajɛ k'a sɔrɔ a farikolo bɛɛ dakɛɲɛnen a cogoyaw la kana se kankɔrɔla ma ka kankɔrɔla lajɛ u y'a sɔrɔ ngɔnɔ in yɔrɔ tigɛra aya dafurugu 2 olu fara la k'u bɛɛ kɛ joli ye kankɔrɔla ninnu bɛɛ kɛra joli ye fini min b'a la fini bɛɛ kɛra joli ye quoi
an wani tɛ se ka da o la parce que n'a taara n'i bɛ ka mɔgɔ dɔ wuli e ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn kan ye anw ne b'u fɔ dɔgɔtɔrɔso tɛ mun b'e la anw ne b'u fɔ e bɛ mɔgɔ si k'i sɛrɛ f'e y'a ta ka taa n'a ye ka taa da mɔrigu la est ce que fɛn min b'a jira aw ma ko ale m'a faga an ma hakililabana jate minɛ na hakililabana t'a la jɛma de b'a la n'o tɛ hakililabana t'a la ka tɛmɛ ni maa minnu kɔni taara ka t'u ɲɛ da Tata Su ka morgu la olu y'a jira k'a fɔ ko sɔninɔ caman bɛ a kankɔrɔlaw la ne yɛrɛ de ye fini bɔ bana banbagatɔ la k'a kankɔrɔla jɛjɛ n y'a sɔrɔ a bɛ kan yanyɔrɔ tigɛ ani yanyɔrɔ n y'a yɛlɛma n y'a sɔrɔ tamaya sɔninɔ de b'o la o tigɛlen don yanyɔrɔ sɔninɔ de b'o la o tigɛlen don ne ko joli bɛ fini na fɛn min ye commissariat de police min bɛ yen nɔ ni o ye 11e arrondissement ye kalabankurakaw yɛrɛ fɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu bolo da Sheikh Umar Sankare kan kabini ntɛnɛn don wa u y'a jira na k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw koɲɛw bɛ sen na ko kura min yera nin ko kɔni kɔnɔ o de ye k'a fɔ ko Sheikh Umar Sankare ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin baara ninnu na ka tɛmɛ ni an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ a kɔni kun jirala k'a fɔ ko a kun ɲangina cour d'assises fɛ san 4 kaso la san tɛmɛnenw na ka tɛmɛ ni ɲangatali walew ye ka ɲɛsin a furumuso ma n'an ko ma violence conjugale la walasa cogo min na k'u ka nisɔngoya yira ani ka se ka laɲini kɛ kiri bɛ se ka boli a koɲɛw ma cogo min na musojɛkulu dɔ kalabankura olu kɔni bɔra ni ka aéroport ta siraw tigɛ fɛn min ye commissariat de police de 11e arrondissement ye olu kɔni ka wulikajɔ sera ka ni maa ninnu lafaamuya ni u ye sira bila n tɛ kibaruya duman ye cogoya si la an b'a fɔ kuma bɛɛ an ka denbayaw kɔnɔna la ni violence bɔra ko la mɔgɔw k'u mabɔ ɲɔgɔn na o de ye recommandé len yɛrɛ don fo ka se fagali ma zango ninnu bɔra ka nin ɲɛfɔ cogo min anw tɛ se k'a kiiri tigɛ an tɛ kiiri tigɛla ye nka ko mana nin kundama bɔ a sera gɛlɛya hakɛ ma a ye denmisɛnninw mabɔ ɲɔgɔn na Fanta Tumota o kibaruya gomanba in sɔgɔmada in na o bɛ sɔgɔmada in na kunnafoni kunfɔlɔ kuncɛ kunnafoni kunfɔlɔ minnu ni min bɛ da a kan dɔrɔn o ye ka fɔ kibaruya min sɔrɔla k'a fɔ ko bingani wale kɛra Katikaw fɛ yen nɔ ko surasiw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn na nka ko jatigɛ walekɛla dɔw de donna ni mobili dɔ ye mɔgɔ pɛrɛnta bɛ min kɔnɔ an y'a kibaruyaw fɔ ka Amadu wele ka tila ka jaw fana yira Fanta Tumota Isa Kaba Sidibe ko maaw k'u janto kunnafoniw na sabula ni waleya ninnu kɛra a ka kan k'u ka ɲɛɲini hakilisigi ni basigi kɔnɔna la o ka fisa ni kunnafoniya kolon carili ye Isa Kaba k'i fo don kibaru ta ko fɔlɔ o bɛ datugu yan yɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ banbagatɔ in Ala ka hinɛ a la a saya k'a ma lafiya ye an bɛ taa an ka nɛgɛ karafetigiw fan fɛ Vincent Togo i b'a lajɛ ni sera ka Sori Ibrahim Diallo sɔrɔ Sori mana kɛ yɔrɔ min na bi sɔgɔmada in na ka taa ni ka segin kibaruya da jama kulo kan